Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bi an baden bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ minnu tulo b'an na sisan ani minnu ɲɛ bɛ image na sisan a balimakɛ don Ali Badara Sangare Mali la Bamako Yirimajɔ Kadɔbugu la inshallah kibaruya ko da kanuɲɔgɔn bɛɛ tulo kan ni Ala sɔnna san o san mawuludu bɛ to ka kɛ an fɛ mawuludu général kɔfɛ n'o ye kira bange nisɔndiya ye an ye ɲinanta boloda ka bɛn le 25 janvier l'année 2020 nin kalo in tile 25 wa san 2020 san na a bɛ bɛn don dɔ samedi dɔ ma Yirimajɔ wara ka sira fara ballon-terrain min FC tout puissant wajuli mɛ kɛ o kɛnɛ kan jatigila ye Kadɔbugu ne Yirimajɔ an yɛrɛ ka denbaya kɔnɔna na yan an baden minnu tulo b'an na minnu ɲɛ b'an na n bɛ kibaruya bila walasa a ka se k'a ye bɛɛ ka bɔ a kalama inshallah an mago bɛ dugawu la wa an mago bɛɛ fana kanuɲɔgɔnw fana ka se ka ye an ka jɛ ka nisɔndiya ka ɲagari ni kira bangeni sallallahu ta'ala wa sallam an baden minnu bɛ direct la sisan an ka foli b'u ye ɲɛ bɛ Baba Kulubali la Liji ka an ka foli b'a ye kosɛbɛ n ka funɛkɛ n'o ye Muhamadu Kamara ye papa funɛ ladiri ayiwa a bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'a ye an balimakɛ ayiwa Kulubali Faganda a bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'a ye ani mɔgɔ o mɔgɔ tulo b'an na sisan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ bɛɛ ye k'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛ direct la YouTube sanfɛ an bɛ direct la Facebook sanfɛ an bɛ direct la ayiwa messagerie sanfɛ nin sanga in na an bɛ direct la réseau wo caman kɔnɔna na an ka foli bi an filɛbaga bɛɛ ye ani an yebaga bɛɛ ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen a balimakɛ don Ali Badara Sangare. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ